Mifla Production jabarani filɛbagaw aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo dante foli min na bi kari février kalo tile 11 san 2024 aw bisimila a ka bamanankan kunnafoniw kɛnɛ kan. Fɛn min ye Worodugu jamana jɛkulutɔn ye n'a bɛ fɔ o ma ko CEDEAO anw ka jamana Mali Niger ale ni Burkina olu y'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛ na ye o jɛkulutɔn na bilen. O kɛra sababu ye ka samasamani don CEDEAO ale ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn min ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu caman welelen don pôle économique maaw fɛ ka sabu kɛ yuruguyurugu min kun bolodara Covid-19 kumaw la. Araba février kalo tile 7 san 2024 fɛn min ye Gawo sugu ye ale jenina ka sabu kɛ groupe électrogène kɔlɔlɔ dɔw ye. A yirala k'a fɔ ko maa caman olu jogina o kɔnɔna na. Minisiri min ɲɛsinen don an ka jamana lakanakow ɲɛnabɔli ma n'a bɛ wele ko Yamusa Kamara ale ye barolasigi kɛ février kalo tile 6 san 2024 kuluba. O barolasigiw kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka bayɛlɛmani don an ka jamana lakananiko la yalasa basigi bɛ se ka na an ka jamana lakananiko la cogo min na. Minisiri kɔrɔ min kun bɛ an ka jamana ɲɛma kɔrɔ ka fanga na n'ale bɛ wele ko Aruna Ture ale labilala février kalo tile 6 san 2024 ale labilala an ka jamana kiri tigilamɔgɔw fɛ. Ni de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ foli lase an ka dibila baarakɛlaw ma an b'a fɔ aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ la.